السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. Aslameu suina mati ko fo ma eble an sidile ko ni Allah Taala to barkama e an solile ko kiraba inka kira warati kira min ko fe an bi solli asodunge sadman kan ka solli aka sahaba nyumon kan idra nambora e ambo fo befo ka awole nyumando aka wuli ka jo ana ka cesri la Allahu akbar mɔgɔ minnu bɔra jamana wɛrɛw la ka na o bisimila o sara bɛ ala bolo batigi bolo minnu bɔra mali yɔrɔ o yɔrɔ ka se yan o bisimila Allahu akbar o sara bɛ ala bolo batigi bolo minnu bɔra bamakɔ fana quartier o sigiyɔrɔ la an ka foli bɛ aw bɛɛ sigatala aw sara bɛ ala bolo batigi bolo su in na nam Laylatul Qadri do sigatala an bɛ le 1er 7e mois 2016 an bɛ o la su in na ni ala sɔnna ni su in ala de y'a bonya ka tila k'a bonya fɔ a ka kuranɛ na sɔrɔ kun ye jɔnni ka su ye ni ne ta kun tɛ a bɛ sɔrɔ aw ta don Allahu akbar ni aw ta tɛ sɔrɔ ye ne ta tɛ sɔrɔ ye o tuma na sɔrɔ kun ye ala ta ye Allahu akbar sigatola idra ni sɔrɔ kɛra ala ta ye su in na fana n'o t'an ta ye o ye ala ta ye sigatala ala min ta ye sɔrɔ ye n'o ala ta ye su in na ye o ala tilala ka su in na bonya sɔrɔ ye ja fɛnw ka kusa ɲɔgɔn ye Allahu akbar idra Allahu akbar o bɛ kɛnɛ kan o fɛnw man kan mangan wallahi fɛnw tɛ kelen ye aw ni ne sigilen do yan n'an ye fɛn o fɛn fɔ yan ko ala ko ten a bɛɛ bɛ segin cɛ kelen ma wala muhamadu rasulullah a kelen do Allahu akbar muhamad min fa tɔgɔ ko abdullah Allahu akbar ne yɛrɛ fa tɔgɔ ye ko muhamadu madani ja fa bɛ ne fɛ fa b'a yɛrɛ fɛ sigatala a ba tɔgɔ ye ko amina ba b'a fɛ ja ne yɛrɛ ba tɔgɔ ye ko aisha sigatala Allahu akbar idra ja mɔgɔ do o bɛ kɛnɛ kan fa b'a fɛ ba b'a fɛ a fa tɔgɔ fɔri a ba tɔgɔ fɔri fa b'e yɛrɛ fɛ ba b'i fɛ o tuma na ja an ka kan ye koyi nka fɛn dɔ don n'an cɛ dɛ sigatala an mana fɛn o fɛn fɔ yan a ti fɔ Hayidara ko ten a ti fɔ e ko ten a bɛ fɔ de ko Fatimatu fa ko tan sigatala Allahu akbar mɔgɔw ma bɔ ɲɔgɔn na bɔra ɲɔgɔn na ye jeni fɛ ala a tigi yɛrɛ de ne bana kiraya la wa ma bala n'i ko ko ka ka kɛ parce que Mamadu kun ye kira ye ne bana kiraya la de ayi o ma kɛ e bana na ne ma bala ma sɔrɔ ala ko a b'a bila yɔrɔ dɔ sigatala idra Allahu akbar ayi ni wulibali an bɛ to k'a sɔn min dama de daliluw bɛ kɛnɛ kan a tɛ taa ɲini yɔrɔ si sigatala mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye sigatola mɔgɔw ka bon ɲɔgɔn ye denw ka kusa ɲɔgɔn ye denw ka bon ɲɔgɔn ye ala ko n ye san da k'a kɛ kalo 12 ye Allahu akbar
ni ye kuranɛ kumakan de ye dɛ. siga t'a la kuranɛ bi yan. ala ko a ye kalo 12 de kɛ san kɔnɔ a ko nka a ye kalo 4 ta ko horomun Allahu akbar ko n ye o kusaya kalo tɔw ye. Allahu akbar siga t'o la. ja mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye ja ala yɛrɛ de ye kusaya kɛ ɲɔgɔn ye. tiɲɛ siga t'a la. mun ka bon kiraw ye foyi foyi ni ala yɛrɛ tɛ. mais o ala kelen ko wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. siga t'a la. Allahu akbar. ni ala min ye n ka kiraw ci n ye dɔ kusaya dɔ ye. tiɲɛ siga t'a la. Allahu akbar. ala mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye. o bɛ kɛnɛ kan o. an kɛra mɔgɔ ka dɔ ka samara minɛ a k'a sen don a la. bilahi i bɛ min sɔrɔ o dɔ ta la i ni ala cɛ i si bɛɛ alabato i t'a sɔrɔ. tiɲɛ siga t'a la. Allahu akbar. mɔgɔw mankan nin yɔrɔnin na n bɛ abu hanifata ka shafi'iyu ka kuma dɔ d'i ma yan el imamu shafi'i. belebele. Allahu akbar. mazhabu ka ca 4 ye tiɲɛ. nka anw fɛ belebeleba 4 de talen don ka kɔrɔ n'a bɛ fɔ o ma abu hanifata ka sira n'o dɔ ye imam maliki ka sira n'o dɔ ye imam shafi'i ka sira n'o dɔ ye imam ahmad bin hanbal. olu don. Allahu akbar. nin 4 de dɔnnen don n'o tɛ a ka ca nin ye. mais nin 4 ninnu na alimami ba dɔ b'a la ko shafi'i. wala. shafi'i Allahu akbar. ale de ye kira somɔgɔw mankutu tuma min na u dɔgɔyara k'u kɛra kɔfɛ. Allahu akbar. shafi'i nana se kira bɔnnaw sigilen ma misiri kɔfɛ. aw gadiw bɛ ɲɛfɛ n ye n jɔrɔ a la olu bɛ ɲɛfɛ nka belebele ninnu dɛnna kɔfɛ. shafi'i nana se u ma a ye kira somɔgɔ ninnu sigilen ye misiri kɔfɛ tɔw bɛ ɲɛfɛ. Allahu akbar. a y'u filɛ furu. wallahi. a nana a ko a wasaraw ye waso ye o kira somɔgɔw hali n'u y'aw kɛra kɔfɛ a k'a dɔn aw kanuni hubbukum fardun fi kitabillahi anzala. siga t'a la. aw kanu ye wajibi ye farida don ala y'a fɔ a ka kitabu la ko aw ka kan ka kanu. siga t'o la. nka kira somɔgɔw hali n'aw bilala misiri kɔfɛ mɔgɔ tɔw bilala ɲɛfɛ waso wasara aw ye. siga t'a la. tuma min na maa ka seli ti minɛ n'o ma sɔli aw kan. Allahu akbar. o ye wulibali. abu hanifata a ti kuma jugu si fɔ k'a bɔ. Allahu akbar. u ye shafi'i o yɔrɔ bɛɛ u ye ci bila shafi'iw ma ci taara se masakɛ ma. ko shafi'iw bɛ ka kira somɔgɔw défendre. Allahu akbar. a ko a y'a wele ka na. ci bilala a ma ko a kana bagdad. Allahu akbar. a ma ja dɛ. mun na nin bɔra a da. ko mun na nin bɔra a da. Allahu akbar. k'ale kira somɔgɔw mankutu. a tɛ ku i la. Allahu akbar. shafi'i kira mɔdenmuso dɔ bɛ yen ko seyidatu nafisa. belebele. Allahu akbar. ale de y'a yɛrɛ kaburu sen n'a bolo ye muso tafetigi. k'a sen k'a ban pewu. ka don a kɔnɔ k'i sigi. iriwaya dɔ la ka kuranɛ jigin a kɔnɔ siɲɛ 7,000. siga t'o la. Allahu akbar. ka kuranɛ kalan k'a jigin siɲɛ 7,000. Allahu akbar. seyidatu nafisa. shafi'i kamana gɔnna a y'a ka jɔnmusonin wele. seni min b'a ye a y'a di jɔnmuso in ma ko boli ka taa di ni nafisatu ma. ko faama ye n wele. Allahu akbar. o nana di nafisatu ma a ka jɔnmusonin nana nafisatu yɔrɔ la a ko shafi'i ko ka nin d'i ma ko faama y'a wele. Allahu akbar. nafisa wulila k'i bolo jan ka kuma ala fɛ.
n'a sɔrɔla a y'anw de dɛmɛ naam ala n'a y'i ka kira n'a bɔnnaw de dɛmɛ ala e yɛrɛ ko i b'i ka kira n'a bɔnnaw dɛmɛ tiɲɛ ala Shafi y'u dɛmɛ kana to janfa la Allahu akbar abani la ilaha illallah Muhammad rasulullah Allahu akbar mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲɛ dɛrɛ wallahi o bɛ kɛnɛ kan nin ye muso tafetigi dɔ de ka ala wele k'a ye min ye ko to ala ta la siga t'a la Allahu akbar ni muso belebele in Sayyidatu Nafisa a ka fadayilu an tɛ se ka don o kɔnɔ su in na wallahi an b'u mɔkɛ ka kalo ba in na tiɲɛ siga t'a la nka tabarukan ala y'an da se ale tɔgɔ ma an dalen b'a la su in ka di a dugawu bi minɛ bi tiɲɛ siga t'a la bilahi Aïdara diinɛtigi mɔden tɔgɔ fɔra tiɲɛ n'i kulela fɔ k'i dafara misiri o misiri kɔnɔ i fa m'a fɔ k'a jɔ Fatumatu fa min ko k'a jɔ nin ye Fatumatu mɔden muso dɔ ye an y'a daminɛ n'ale de tɔgɔ ye siga t'a la daminɛ yɔrɔ ɲɛna Aïdara an b'olu de ka kɛnɛ ka su in na wallahi Allahu akbar n'i ko Laylatul Qadr an b'a fɔ i jɔ fɔlɔ jeni y'a f'i ye Allahu akbar wala n'i ko alakira ko ala ko ten an b'a f'i ye n ko Fatumatu fa don o don e fa ko de o ma foyi fɔ Allahu akbar mɔgɔw man kan dɛ mankan ko nin de ti fɔ fiyewu ninnu bɛ fɔ dɛ nin bɛ fɔ dɛ tiɲɛ siga t'a la Allahu akbar la ilaha illallah Muhammad rasulullah Aïdara diɲɛ jɔn bɛ nin dulɔma minnu ye tiɲɛ an b'a fɔ lahara an bɛ kisi ni dulɔma minnu ye an b'u tɔgɔ fɔ Allahu akbar Aïdara u tɔgɔ fɔli dama tɛ dɛ an b'u ladege kɛnɛ kan Aïdara an b'u ladege Allahu akbar amin ni muso belebeleba in diɲɛ kɔnɔ a yɛrɛ kamana gɔnna maa kelen de la Allahu akbar wala diɲɛ kɔnɔ ni musoba in min y'a yɛrɛ kaburu sen muso tafetigi a yɛrɛ de ye falo ta k'a yɛrɛ kaburu sen siga ka kuranɛ kalan kɔnɔ siɲɛ 7,000 n y'a f'i ye y'a fɔ a ye dugawu kɛ Shafiyu ye Shafiyu taara masakɛ ka wele lajɛ an karamɔgɔ foyi ma bɔ a la Allahu akbar o don ni sirifiw mankutu mɛ n'i da i da bi fara siga Allahu akbar Shafiyu ye dugawu ɲini a fɛ wallahi ni muso in a bana diɲɛ na Allahu akbar hidiyaw bɛna d'a ma bonyaw bɛna k'a ye a n'o ka kan a mɔkɛ kama tiɲɛ sabu a ma janfa Allahu akbar kuma in bi yan de o a ma kira janfa dɛ ma kɛ fiyewu u nana ka na bonyaw k'a ye bɛɛ bɛ n'i seko k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ n'a ko ala ka min kɛ a ka ca ala b'a kɛ siga t'a la muso dɔ sa o n'a cɛ mɔgɔw man kan tiɲɛ o ye nafoloba cɛ an karamɔgɔ sanu caman Allahu akbar a ka bon hakili ma ko maa b'a di maa ma Allahu akbar Aïdara a ka bon hakili ma wallahi Sayyidatu Nafisa sigilen a ka jɔnmuso min bɛ a ka khadimaya la o nana khadima in nana a ko mamuso a ko muso dɔ n'a cɛ bɛ da la Allahu akbar a ko a fu ka don u donna u ye foli kɛ Sayyidatu Nafisa y'u bisimila Allahu akbar muso ye sanu in ta bonyɛba in ta k'a da Sayyidatu Nafisa tigɛ Allahu akbar Nafisa ye nafolo in lajɛ a ka bon hakili ma Allahu akbar a ko i bɛ dugawu k'an ye a ko n bɛ dugawu k'aw ye ala k'aw sara amin sara dugawu da ye nin de ye tiɲɛ siga t'o la o an karamɔgɔ n'a fɔra ala k'i sara dugawu foyi t'a kɔfɛ Aïdara siga t'o la cɛ ni muso in wulila o yɔrɔ bɛɛ u ma fila da o kan dɛ u ye salamu di Nafisatu ma k'u kɔ don Allahu akbar Nafisa ko a ka jɔnmusonin ma a ko t'u ɲininka dɛ k'u tɔgɔ ye di Allahu akbar jɔnmusonin seginna ka na a ko n y'u ɲininka Nafisatu ko k'u ko di k'u ko k'u y'a di min ma k'o b'u tɔgɔ dɔn Allahu akbar siga t'o la
bani Allahu akbar Nafisa man danzoro na de wallahi ko anya di mima o ban dogodo sigatala adira ala de Allahu akbar o kuma na olu ti fe o togo ka do o bi fe akato olu ni ala che ala mi bu togo do sigatala nafisatu nyagara maamina ala ka dugu koloka o ye nini cɛ n'a muso ye o ye wulibali nga kuma ti nafisatu kan Allahu akbar mais ala y'an zama ka sama sigi in yɛrɛ barikali de kama Allahu akbar sigatala sabu an b'u ka sigi la imam Shafi'i a sabatira kuma nɔ na kitabu min bi wele ko tarikhul baghdadi tarikhul baghdadi o y'a sabati imam Shafi'i nɔ na yaqulu kuma min na dɔ nana Shafi'i ɲininka ko yala mɔgɔw bɛna kira kaburu min na sallallahu alaihi wasallam walima maa ɲumanw kaburu la k'u bɛna dugawu ɲini yala a bi dagade wa u ka u terikɛ kaburu la walima u k'u terikɛ kira sallallahu alaihi wasallam a ka minibaru min n'a tun bɛ khutuba kalan ye o piye minnu bɛ yen u k'u meleke o la ko yala o bi bɛn wa Allahu akbar Aidara Shafi'i y'u jaabi cogo di a ko inni atabarraku bi abi hanifata wa aji'u ila qabrihi fi kulli yawmin wa idha uridat li hajatun sallaytu rak'atayn thumma as'alu Allah indahu hajati fama ab'udu anhu hatta tuqda Allahu akbar Aidara Allahu akbar ni wulibali الشافعي bilibili الشافعي Allahu akbar imam Shafi'i ko ako barka ɲini bi bɛɛ ako Abu Hanifa ta filɛ nin ye alimami ba dɔ don ako don o don ale bɛna Abu Hanifa ta kaburu la Allahu akbar sigatala don o don ako wa ni hami y'ale sɔrɔ hami gɛlɛn y'ale sɔrɔ ale Shafi'i y'u sɔrɔ a bɛna Abu Hanifa ta kaburu la ka na arakan fila seli ala ye sigatola Aidara a ko n'a y'o kɛ dun a bɛ sɔrɔ ka ala wele o mako in na Allahu akbar a ko ale ti yɔrɔ janya ka bɔ kaburu in na fiyewu fo ala k'o mako dilan sigatala bɛ dilan Shafi'i a y'a fɔ kitabu min na tarikhul baghdadi Allahu akbar sigatola mɔgɔw ka kusa ɲɔgɔn ye koyi bɛ kɛnɛ kan o ala yɛrɛ y'a fɔ k'a ban a ko innama yataqabbalillahu minal muttaqin Allahu akbar wala ni ala bɛ maa min ka dugawu minɛ ni ala bɛ maa min ka alabato minɛ ni ala bɛ maa min ka saraka minɛ ni ala bɛ maa min ka ɲumanya minɛ el muttaquna minnu siranna ni ala ɲɛ n k'u ka dan yɔrɔ min na o danna ye sigatola seli ni hasidiya Allahu akbar e ka dugawu bɛ taa min o tɛ taa yɔrɔ si selibaga ni nkalontigɛ Allahu akbar i ma min ye i t'a dɔn fiyewu ka nkalon tigɛ cɛ dɔrɔn hasidiya kama seli bɛ mun ɲɛ e ye bani n'a fɔra an bɛ lailatul qadri la mais lailatul laana fana don nin ye danga su de ye ala juguw kan nin ye danga su ye nkalontigɛlaw kan nin ye danga su ye hasidiw kan Allahu akbar ni wulibali Aidara o la su in na an badenw an bɛ su ba la n ko ala ko de khayrun min alfi shahr Allahu akbar ko a ka bon a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ kalo ba kelen kan Allahu akbar mais dɔw ko su in na ɲɔgɔnna ko a bi bɛn kalo ba kelen de alabato ma ala ma fɔ ten dɛ siga a ko a ka bon o ye sigatala ala ma da fɔ a la koyi ko kalo ba kelen a ka bon o bato ye a m'a fɔ a n'o ye kelen dɛ khayrun min Allahu akbar
kalo ba kelen su in na kelen ko a ka bon ka tɛmɛ a ka kalo ba kelen kɛ ka Ala bato kan a ka bon o ye su in na kitabu dɔw y'a yira suw bɛɛ de bi bɔ bi a faw bi bɔ baw bi bɔ a mɔkɛw bi bɔ a denw bi bɔ a balimaw bi bɔ u bɛ n'u sigi u kaburu la ka kɔnɔni kɛ ko mun bɛna sama ne ma somɔgɔw fɛ bi don o don sugu bi jɔ nka don dɔ bɛ kɛ foire ye sugu tubabukan de ye foire ye mais don dɔ kɛrɛnkɛrɛnlen don san kɔnɔ u b'o kɛ donba ye ko an bɛ taa foire kɛ yɔrɔ la o kumana minɛn min bɛ na ye o tɛ sɔrɔ sugu la a bɛ sɔrɔ da min na a tɛ sɔrɔ sugu la o da la o kumana bi de ye foire ye a ka suw bɛ ka k'a kɔnɔ ko a bɛna mun k'u ye a kana ɲinɛ o kɔ dɛ i seko kɛra mini min ye a di a fɔ Ala ni ze n ka suw ma ni fɛn t'i bolo i seko kɛra kuranɛ aya kelen min ye o kalan i seko kɛra nafila fila min ye o kɛ ko Ala k'o baraji d'u ma a kana ɲinɛ o kɔ dɛ an b'u sɔrɔ yen innaka mayyitun wa innahum mayyitun Mamadu i bi sa wa i kɔfɛ bɛɛ bi sa mana minnu y'an gɔn n'an hakili tor'u la n'an ye minnu gɔn la'alla olu yɛrɛ hakili bi to an na n'olu hakili ma to an na Ala hakili bi to an na sabu Ala tɛ ɲuman tiɲɛ président de la république IBK a y'a ɲini an fɛ ko an ka dugawu kɛ jamana ye a y'a fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ hali n'ale m'a fɔ n'an ye jamanaden ɲuman ye an bɛ dugawu kɛ jamana ye maa o maa ɲinɛ n'i faso kɔ e tɛ hali Ala fɛ jamana in an bɛ dugawu k'a ye dɛ anw de ye Ala y'an k'a denw ye Mali Ala de y'anw kɛ maliyɛn ye on est fier an ka maliyɛnya la o kumana an faso in n'a bɛ dugu ma a t'a yɛrɛ yɛlɛ dɛ a b'a denw de kɔnɔ a den ye anw de b'a yɛlɛ n'a sɛgɛnnen don a b'a denw de kɔnɔ anw de b'a lafiya ni bana b'a la a b'a den ɲumanw de kɔnɔ anw de b'a furakɛ sabu an b'a fɔ ka ban anw nana kɔnɔ an kɛra maliyɛn ye kumana an b'an faso fo a y'a seko kɛ o kumana a tɔ b'anw de bolo an bɛna an faso bila yɔrɔ jumɛn ye a k'an ka se yɔrɔ min na an b'a se yen parce que an y'a kalan ka ban masaya bi ɲɛ ni kafiriya ye masakɛ dulɔ min boli sɔn lɛsogo dun kana kɔrɔ filɛ i bɛ se ka masaya kɛ sa i si bɛɛ kɔnɔ fo ka t'i sa ko masaya bɛ ɲɛ ni kafiriya ye nka masaya tɛ ɲɛ ni mun ye tɔɲɔli tɔɲɔli faama o faama ɲɛsinna a ka maradenw ma ni tɔɲɔli ye walahi Ala b'i ka fanga tiɲɛ o tɛ faama dama ye dɛ mɔgɔw ye faama filɛ président de ye ayi président kelen tɛ faama ye koyi hali n'i bɛ sɛ mara i y'i ka sɛw ka faama ye n'i y'i ka sɛw tɔɲɔ Ala b'a ɲama wuli i fɛ k'i sabali ta tiɲɛ sɛw mɔgɔw tɛ dɛ sɛw asilamɛw a ye sira tɔɲɔli ɲɛ a man ɲi a ye Ala deli ko Ala k'aw sɔn Ala ye dɔ di minnu ma ka n'olu juguya u b'i nagasi de i tɛ taa bilen o dusukun tɛ lafiya i si bi jɛ joona
o ti si jan sɔrɔ Allahu ayi wulibali a ye dɔgɔtɔrɔw ɲininka bani nin tɛ kuranɛ aya ye bilen koyi nin tɛ alakira ka hadisa ye dɛ c'est-à-dire hasidiya bi n'a bɛ nin na a b'a ɲimi de tiɲɛ Allahu akbar i bɛ bali i la tuma min na i b'a sɔrɔ i kɔni kurulen don wa ko a kɔrɔ jara dɛ o tɛ siga t'a la Allahu akbar ni wulibali hasidiya man ɲi maɲi kira ko a y'aw kɔlɔsi hasidiya la ko c'est-à-dire ɲuman tɛ yen ɲuman tɛ yen ka fara hasidiya kan ko ɲuman tɛ yen Allahu akbar hali kafiri bɛ ɲuman kɛ tiɲɛ mais kira ko ka fara hasidiya kan ko ɲuman tɛ yen Allahu akbar a ko de a ko a y'aw yɔrɔ jɔnya hasidiya la a ko a k'a dɔn hasidiya bi adamaden ka ɲuman de dun k'a ban i n'a fɔ tasuma bi lɔgɔ dun cogo min na n'i ye lɔgɔ don tasuma na tasuma ti lɔgɔ bɛɛ dun k'a ban ko walahi kana da ɲuman ma dɛ k'a sɔrɔ adamaden dɔ juguya bɛ e kɔnɔ i tɛ se ka lafiya ko i ye baara o baara kɛ a bɛɛ bɛ ka jeni tasuma na a ɲuman bɛɛ k'a ban pewu manil farj manil jabbar manil muhyi manil mumitu manil nasir manil wali manil mukarrim wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah an bɛ kuma di an ka faama ma inshallah a k'a fɔ président ye ko a y'a fɔ a m'a fɔ ko an bɛ dugawu kɛ jamana in ye siga t'a la bɛ kɛ wallahi an b'a kɛ bɛ kɛ hakilila min b'a yɛrɛ la n'a m'o bila jamana in bɛ lafiya tiɲɛ ma wuli faama o faama y'a kanu fo n ka jamana bɔ bolo la n'i ma yɛlɛmɛ ala b'i dɛmɛ siga t'o la Aidara an b'a fɔ a ye anw tɛ politiki maa ye nka an bɛ dugawu k'a ye ala y'a bila jamana ɲɛ n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ k'anw de to a kɔnɔ yan tiɲɛ n'a ma dɛsɛ an b'a dɛmɛ n'a y'an lamɛn Aidara a kama tɛ dɛ faso kama wallahi ni wulibali yɛrɛ wallahi ala y'ale kɛ faama ye a fɔra dɔw kɔ dɔw bɛna fɔ a kɔ n'i tile ni faama min tile bɛnna i t'o kɛlɛ i t'o hasidiya i b'o dɛmɛ de jamana ka lafiya ta dɛ e yɛrɛ na lafiya tiɲɛ siga t'a la Aidara ni wulibali hasidi mako salen don ni min denw ma se o ti kɛ dɛ tɛ kɛ siga t'a la o la alhamdulilahi rabbil alamin su in na an bɛna tɛmɛ ni fayidaw ye inshallah fɛn minnu kan ka k'a fɛ su in na an bɛna olu walanwalan inshallah nka ɲɔgɔn barika ɲini ani ɲɔgɔn bonya n'o banna diɲɛna dɔrɔn ala b'a wuli siga t'a la barikaw bɛ ɲini dɛ bɛ ɲini kira kunsigi alayhi salatu wasalam hadisa sabatilen bɛɛ la a kun bɛ madinɛkaw bolo a bɛ magankaw bolo tiɲɛ a b'a a tɛnɛmuso min kun bolo n'a kɛra tiɲɛ ye ni mɔgɔ banana madina o bɛ taa kira kunsigi de singa olu bolo n'a y'a di u bɛna bila ji la ni a y'a bila ji la u bɛ sɔrɔ k'a bɔ ji la banabaatɔ b'a min a b'i ko n'a ye siga t'a la a ye diinɛ lajɛ bani kira kunsigi Allahu akbar siga t'o la alayhi salatu wasalam salim o dama tɛ a bolo barikama ɲi madinɛkaw kun bɛna ni ji de ye ka na fajiri kunbɛn ni fajiri seli banna i bɛna n'i ka jifile ye ji b'a kɔnɔ alakira sɔlɔ salama a b'a bolo don i ka jifile kɔnɔ k'a bɔ i bɛ t'o ji de k'a ka jidaga kɔnɔ tile bɛ kɛ ka min o de la kira m'o nangari Allahu akbar siga t'a la kira taara a tɛnɛmuso dɔ fɛ yen a sunɔgɔra a wɔsira a wɔsilen o tora k'i dɛn a bɛ fɛn kɛ ka kira wɔsi ji cɛ ka kɛ minɛn kɔnɔ a b'a kira wɔsi ji salo ka kɛ minɛn kɔnɔ ja bɛna kira la kira ko a ma kisi ne ma ko nin ye mun ye aja a ko ayi barika ɲini de don n bɛ ka nin ji in de ta a na fɛn dɔ ɲ'an ye don dɔ la i barika ɲini de kama a ye karamɔgɔw ɲininka kira m'a nangara a bolo o kɔfɛ barika ɲini fana na wattakhazu maqama ibrahima musalla
ibrahima jɔyɔrɔ alikaba jɔli la Allahu akbar a tilalen ala barika da ka araka fila seli yɔrɔ min na o barika kama ni maa o maa taara Maka n'i tilala tawafu la yanni ka taa Safa ni Marwa boli i bi jɔ ko fila seli ibrahima jɔyɔrɔ la Allahu akbar barika ɲini kama siga t'a la Allahu akbar hali sini wallahi o bɛ kɛ mɔgɔw ka kan manga i bi tila ka taa Safa ni Marwa boli n'i tilala alikaba munumununi na e ka ɲininkali kɛ tan k'o dalilu bɔra min Allahu akbar muso taafetigi dɔ jɔnmuso Allahu akbar Aidara farafinmuso tiɲɛ farafinmuso jɔnmuso dɔ Allahu akbar Hajara a kɛlen k'a den bange a ma ji sɔrɔ tiɲɛ minɔgɔ bɛ den la minɔgɔ bɛ ba la u bɛ Magan kulu dingɛ kɔnɔ o y'a sɔrɔ Magan ma sigi Allahu akbar muso in de bolila n'a bɔra Safa kulu kan a b'a lajɛ ni maa bɛ na a taara na ji sɔrɔ sɛrɛdenw bolo n'a ma maa ye a bɛ boli ka na yɛlɛ Arafa Marwa kulu kan a bɛ bɔ Safa a bɛ na Marwa a bɛ bɔ Safa a bɛ na Marwa pour que ka ji ɲini ka d'a den ma a y'o siɲɛ 7 de kɛ Allahu akbar a seginna ka na a y'a sɔrɔ ji poyira den sen kɔrɔ o de ye Zamizamu kɔlɔnji ye Aidara o kɛra min na ni e yɛrɛ taara Magan f'i ka taa boli jɔnmuso in boli yɔrɔ la farafinmuso in o ye bolila yɔrɔ min na ko fɔ e yɛrɛ ka taa boli ye Allahu akbar siga t'o la mɔgɔw ye kelen ye u tɛ kelen ye Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah i sen bɔ a ko la t'u bolo i yɛrɛ ɲini ni mɔgɔw kun ka kan tɛ tugu kira kumakan na tiɲɛ o bɛ kɛnɛ kan Aidara an tɛ nin su in na nin ye suba ye sunɔgɔ bɛ yen bi o tɛ yen bi fo ka taa dugu jɛ hatta matla'il fajr Aidara Allahu akbar tanazzalu al-mala'ika war-ruhu tiɲɛ بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر Allahu akbar ni wuli bali هنا ملكة بيجنينا Allahu akbar siga t'a la mɔgɔw bolo ko a bɛ hɛrɛ a bɛ tɛ hɛrɛ de ni hinɛ mɛlɛkɛw jiginna u ka jugu dangatɔw ma u ka jugu galontigɛlaw ma u ka jugu hasidiw ma u ka jugu nafigiw ma Allahu akbar ni wuli bali ni ma wuli Allahu akbar ko nka u bɛ to an fɛ yan hatta matla'il fajr Allahu akbar ko fo ka taa se fajiri kɛnɛ cili ma tiɲɛ kuran tafsirikɛla dɔw ko n'a fɔra fajiri kɛnɛ su in na fajiri ko tɛ dɛ ko fɔ selinji ni fajiri kɛnɛ mɛlɛkɛw bɛ yan siga t'a la u bɛ ala yafa deli jɔnɲumanw ye mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo i ma dafa fili fitininin minnu bɛ yen ni ala yɛrɛ ko ten ko n'a y'a yɔrɔ janya kabayira jurumu na ni ala bɛ fitininninw yafa aw ye Allahu akbar fɔra tan o tuma na mɛlɛkɛw de b'o yafa ɲini ala fɛ sa pour que ala k'o yafa jɔn ye kabayira jurumu Abdulayi ibn Abbas ko k'a ka surun 700 na Allahu akbar ka tɛmɛ 70 kan Allahu akbar sariyatigiw ye 7 da la filangafoya n'a bɛ fɔ kafiriya Allahu akbar o ye kabayira jurumu ye tiɲɛ dabalijugu kɛ muso dɔ ka dabali k'a cɛ la n'a sinamuso ka sosi sera ka dekun s'a ma o fana ye kɔrɔti dɔ ye Allahu akbar siga t'a la ka dabali kɛ ko n bɛ karisa garisɛgɛ tiɲɛ a kana fɛn sɔrɔ a dugawu minɛna o a ma minɛ o e danganen don e bɛ jate kɔrɔti tigi dɔ ye tiɲɛ siga t'o la Aidara Allahu akbar a bɛ sihiru la ka wuli k'i jɔ f'i ka mɔgɔ dɔ mako sa faamaw fɛ yen f'i ka mɔgɔ dɔ mako sa faamaw fɛ yen tarima faamu de o fana bi jate kɔrɔtitigi dɔ ye a faamuna nin bɛɛ ye jurumubaw de ye minnu ni bolisɔn bɛɛ nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na katulu nafsi ka mɔgɔ ni tiɲɛ ka mɔgɔ faga i y'a faga cogo o faga cogo la i y'a faamu
n'i y'a kanu k'a faga dabalijugukɛlaw bɛ yen u bɛ dabalijugu kɛ ko i ka sa i sara sa o i ma sa sa o kɛbagaw ye mɔgɔ fagala de tiɲɛ siga t'a la walahi ma wuli a b'i n'a fɔ ni maa min y'a den ɲɛ ka marifa ci la ala y'a kɛ kisɛ min sɔrɔ mais a kun bɛ fɛ k'i faga de mais kisɛ min sɔrɔ ala b'a sɛbɛn ko e ye mɔgɔ fagala ye hali ni i ma se k'a kɛ e ye mɔgɔ fagala ye Allahu akbar o ye wulibali Aidara kumana min y'a ta kɛ ni kɛnɛkan nko ye min y'a ta kɛ ni sokɔnɔko ye nin bɛɛ bɛ wele mɔgɔ fagala seli ti fɛn ye ninnu ye sun ti fɛn ye u ye jaga ti fɛn ye ninnu ye hiji ti fɛn ye u ye kuranɛ durusi ti fɛn ye u ye ayi ala kuma k'a don a ti yɛlɛmɛ o uququl walidain dangadi mɔgɔ min y'a bangebaa fila kankɔrɔbɔ k'i fa kankɔrɔbɔ walima k'i ba kankɔrɔbɔ ka ban i fa ni i ba ta ma k'a sɔrɔ se b'i ye dangaden de ye nin ye k'i da bamakɔ yan u ka fɛn tɔgɔ ye di matila kan ka i bangebaaw to dɛbɛ ka bilali kan a ka dugu la ye e ni porodiminaw bɛ ka sɛ woro fara yan i ba bɛ mɔnika k'o min buru ni bɛri b'e bolo i fa bɛ ka marabaa tiga ɲimi a ka dugu la olu de bɛ wele ko dangadenw denmisɛnw an tɛna se ka jɔ ni ka su in na bilen nka n dɛmɛ dɔw b'a fɔ a ye ko a y'a bangebaaw bonya dɛ denmisɛnw ne n'aw de bɛ ɲɔgɔn fɛ walahi parce que aw de ye sini Mali ye amin aw de ye sini Mali ye dɛ aw de kan ka dilan pour que an ka jamana ka kɔrɔta kɔrɔbalenw ta nɔgɔyara aw de bɛ na n'a bɛ na fo a k'a labɛn dɛ a bɛ jamana min kɔnɔ a ma nɔgɔ n'i ko sɛbɛ cɛnikɛla 100 de bɛ bɔ i kɔfɛ ni bere ni muru ye n'o y'a sɔrɔ i yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ labɛn dɛ i t'i ba tigɛ dɛ o tuma na a y'a ka labɛnw kɛ dɛ denmisɛnw jamana in man ɲi hasidi ɲunkuru ye yɔrɔ o yɔrɔ fa n'i m'i sɛbɛkɔrɔ labɛn i t'i ba tigɛ ye dɛ a t'i labɛn ni muru ye a t'i labɛn ni marifa ye a b'i labɛn ni barika de ye denmisɛnw a y'a janto n ka nin kuma in na n m'a fɔ a kana taa mɔri fɛ yen n m'a fɔ a kana taa dɔnnibaa nɔfɛ nka a ye da kelen kɔni na mɔri o dɔnnibaa o a bɛɛ bɛ e yɛrɛ kɔfɛ o ye jumɛn ye fo barika dɔ de ka y'i la a bɛ fɔ o ma ko jɔsen ni mɔriya min kɛra tiɲɛ ye o bɛ fara i ka jɔsen de ka sa k'i dɛmɛ nka mɔriya t'i jɔ dɛ ayi i yɛrɛ de b'i jɔ ka sɔrɔ ka se mɔri ma a bɛ jɔ ni mun ye bangebaaw barika a y'a janto a bangebaaw la dɛ denmisɛnw a y'u bonya k'a fɔ ne fa sara n ba sara non a ma taa ka dan kɛ i fa ɲɔgɔnw bɛ yen ba ɲɔgɔnw bɛ yen denmisɛnw aw de ye sini dutigiw ye aw de bɛna a faw bɔ bolo la aw de bɛna a baw ka luwanse sara aw de bɛna a fa n'a baw balo o tɛ se ka kɛ ni barika tɛ yen n'a ye barika sɔrɔ hali n'i b'i pɔnti feere walahi i b'i fa n'i ba ta i b'i yɛrɛ ta ne sera nin yɔrɔnin ninnu ma a b'i bana mɔgɔw ɲɛ t'a yɔrɔ la nka a defo cayara ni barika bɛ e la e sigilen bɛ ko e b'i ji feere dɔ nana ko litiri 1 feere ma ji litiri 1 ma i y'o d'o ma yanni i ka tila dɔ wɛrɛ jɔn bɛ ji litiri 1 di yan min n'an bɛ o ko a bɛna dɔ ne ni e kɔrɔ o e b'o ma sɔrɔ wa mais min n'an bɛ
ale tigɛ k'ale ji feere danga min b'ale nɔfɛ ale ti fɛ ka maa don dɔ ye dara min donna dara ale bɛna k'a bɛna o kɔrɔ fɔ e ye e fana don bɛ dara e ti tan sɔrɔ k'ale lamɛn bani n'i ye mɔgɔ min nɔrɔlen ye ko e bɛ mɔgɔ dɔ ta fɔ a bɛ sɔrɔ i ba ma fɛn kɛ n'o tɛ e de ta kun bɛ fɔ siga t'a la wallahi ni ma wuli denmisɛnw n bɛ segin a kan a y'a bangebaaw barika ɲini n'a ye barika sɔrɔ a kana siran bilen foyi tɛ yen bilen siga t'a la bilahi n'i y'i bangebaaw barika sɔrɔ hali n'i kɛra kafiri ye i b'i tile kɛ yan jugu tɛ s'i la lahara o ye ko wɛrɛ ye nka diɲɛ na maa tɛ s'i la dɛ barikatigi u tɛ s'i la siga t'a la a y'a janto bangebaaw la denmisɛnw hali n'an ka su in na kuma danna nin ma a banna denmisɛnw a y'a janto nin na don dɔ la a bɛna fɔ ko Hayidara ye nin fɔ hali n'a yɛrɛ ti yan wallahi amin a ye barika ɲini dɛ a ye barika ɲini Firawuna y'a ka firawunaya kɛ san 40 ko ale de ye Ala ye a ko a ye Ala de ye ko ana rabbukumul a'la kuranɛ ko ten wa ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne tɛ Ala wɛrɛ dɔn aw la ne firawunɛ kɔ ne de y'a da mais Ala ma foyi k'a la munna ko a y'a bangebaa barika ɲini ani Musa cira ɲɔgɔn na san 40 firawuna ni Musa bɛ ɲɔgɔn na Musa ma s'a la Musa ye kira de ye firawuna ye kafiri de ye mais kira ma s'a la a ma ɲɛ Musa ye Ala ɲininka a ko mun bɛ yen n bɛ ka ne jugu ni e Ala jugu kɛlɛ ma s'a la Ala ko Musa i se man di firawuna na ne yɛrɛ Ala de ye layidu dɔw ta n yɛrɛ kan ko ni ko bɛ tan n b'a kɛ tan a ko i b'o dɔ de kɔnɔ koyi a ko o ye mun ye a ko ne Ala ye layidu ta n yɛrɛ kan maa o maa jɛna n'i bangebaa barika ɲini ne Ala kalenna n t'i labila n tɛ sɔn jugu ka s'i la nin ye Ala kumakan ye denmisɛnw ni Musa ma se firawunɛ na parce que firawunɛ ye dugaden ye a y'a ba bonya i b'a dɔn mɔri sɛbɛn t'a bolo dɛ o t'a bolo jɔsen de b'a kɔrɔ barika a n'a ka firawunɛya a ko ale ye Ala ye a n'a ka Alaya a ko jɔnw ma ni to mɔna a ka na n ba ta di yan n'u y'a ba ka dumuni dilan k'a ban u bɛna di firawunɛ yɛrɛ de ma a n'a ka firawunɛya b'a ba ka to ta ka taa d'a ba ma Ala ko kafiri filɛ nka a y'a ba barika ɲini Musa i tɛ s'a la aw ka nin tangana in lajɛ tan nin kora da joli la sɛbɛn joli b'a kun marifa joli b'a bolo mais mɛlɛkɛ bi jigin kira min kan o dɛsɛra kafiri la parce que barika b'a la a y'a bangebaa bonya denmisɛnw a y'aw bangebaaw bonya a yɛrɛ bɛ jamana in dɔn n'i ye cɛw dan u ti fari la dɛ fo a fana ka jɛn n'o ye n'a ye bangebaaw barika sɔrɔ n'a ye sira minɛ sa a bɛ kulekan minnu mɛn a kana kɔ filɛ o la bilen n b'a kala a bɛɛ la ka bila o la i jo t'a la dɛ i jo t'a la dɛ fɛn dɔ de bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ mais n'i yɛrɛ y'i miiri i b'a dɔn ko i jo t'a la n'i ye sɛw bila yan sisan ka sogokuru kelen bila yan ni sɛ min y'a ta sɛ tɔw bɛ fara a la wa u bɛ taa nɔfɛ sa dɛ parce que a b'a bolo n'a m'a faamu o na denmisɛnw aw bɛ min faamu kosɛbɛ équipe fila kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ balle au pied o bɛ to yen wa
balo pied abtako n'a y'a bila a bɛ tiɲɛni kɛ o. Allahu akbar siga t'a la. O tuma na sa bɛɛ b'i ɲɛsin ale de la fo an k'a minɛ an na. O tuma na fo an k'a minɛ an na n'e k'o ti bɛn i ma i bɛ bɔ tulo la dɛ. Allahu akbar i bɛ bɔ. O kɔrɔ ye di i ye muso minnu denw da olu kɔni i n'i fa nɛni k'a mɛn u fɛ i n'i ba nɛni k'a mɛn u na kumajugu bɛɛ f'i ma nka kan'i kɔfilɛ taa dɔrɔn. A b'a janto o yɔrɔ la o tɔgɔ ye ko taa dɔrɔn. Siga t'a la. Taa dɔrɔn kan'i kɔfilɛ. Allahu akbar ni wulibali. Mankan bɛ ci o ntalen bɛ yen o. Wala. Wulu bi kulo nka dɔgɔ bi jɔ. Bɛ jɔ. Allahu akbar. Amin denmisɛnw a y'a janto na dɛ barika. Allahu akbar. O tuma na n ye a f'i ye sisan Ala ye fɛn dama min fɔ kabayira jurumu. Jurumu min kelen kelen bɛɛ i bɛ sa ka sɔrɔ Ala diminen don i kɔrɔ n'a yer'i la. Allahu akbar. Kafiriya bolisɔn dabalijugu kɛ Allahu akbar. ka mɔgɔ dɔ bɔ n'a nin na i sera i ma se n'i y'a ŋaniya siri ani dangadenya. Allahu akbar siga t'a la. mun faralen b'o kan yaminul ghamus wala galontigɛ. Allahu akbar. Alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko n'i ye galontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ i kale a fɔ walahi janɛmɛ wulu filɛ. Allahu akbar. Siga. A ko i kana a kale ji bɔn dɛ ko a ti wuli. Allahu akbar. N'i ye galontigɛla ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ a ma janɛmɛ wulu. Allahu akbar. Kira ko ten. A tigi y'a fɔ. An ka minisiri y'o de fɔ yan. Siga t'a la. A ko fɛn saba bɛ yen n'o yera aw la a kana sigi o ye nafigi. Allahu akbar. Wa kafiri ka fisa nafigi ye. Tiɲɛ ka fisa ye. Iza hadasa kazab iza wa'ada akhlaf iza u'tumina khan. Allahu akbar. N'i ye maa o maa ye n'a kumana a bɛ nkalon tigɛ. Tiɲɛ. Kira ko nafigi fiɲɛ don. Allahu akbar. Hali n'a ka misiri alimami don nafigi don kafiri ka fisa nafigi ye. Allahu akbar siga t'a la. Aidara. N'a ye layidu ta a b'a bɔrɔtɔ. Allahu akbar. Ni maa min ko i ma n ko an bɛna nin kɛ tan karisa an bɛna nin kɛ tan a b'a fɛn o fɛn fɔ a si t'a kɛ a t'a si kɛ ko kana siga dɛ nafigi don kafiri ka fisa ye. Tiɲɛ siga t'a la. Jalamugu ko tɛ bosi ko tɛ kɔlɔsi ko tɛ hali n'a bɛ mɔgɔw seli alikaba kɔnɔ kafiri ka fisa ye. Allahu akbar. Layidu tɛ maa o maa na kafiri ka fisa ye. Tiɲɛ siga t'a la. Kafiriw ye layidu ta kira ye k'a dafa. O kɛra. Fo kira ye dɔw minɛ kɛlɛ la mɔgɔw y'a deli a ma sɔn a y'i kale a ko ni kafiri karisa kun ko n k'u bila n b'u bila. Allahu akbar. Sabu a ye layidu min ta ale Muhamadu ye a ma bɔrɔtɔ. Tiɲɛ siga t'a la. Aidara. Allahu akbar. Layidu ka gɛlɛn. Ka gɛlɛn. Layidu tɛ maa o maa na kafiri ka fisa ye. Ne ka kuma tɛ dɛ Alakira de ko ten. Tiɲɛ a tigi y'a fɔ. Wa iza u'tumina khana. Allahu akbar. Wa n'i dara la ko a y'i ka gundo dɔn i y'i ka gundo fɔ a ye a b'i lebu siga a b'i janfa. Allahu akbar. N'a ye layidu ta a dafa wa n'i dara la a b'i janfa. Allahu akbar siga t'o la. Nin gɛlɛyalen nafigiw ma u ye labɛn dɔ kɛ ko kabini kelen dɛ ko kira ko nafigi taamasiyɛn ye saba de ye ko fɔ a saba bɛɛ de ka dafa i la ko dɔ koyi mɛ o y'a sɔrɔ o kira kun ɲinɛna o kɔ mɛ olu y'anw hakili jigin ko an k'a dɔn ko kira m'a faamu dɛ ko kira ko nafigi taamasiyɛn de don n'a saba yer'i la i kɛra nafigi ye ko nka ni kelen b'i la ko o kɔrɔ tɛ i ye nafigi ye dɛ mɛ kira ɲinɛna k'o yɔrɔnin fara a kan quoi mɛ dɔnnibaaba ninnu y'o fara a kan. Allahu akbar abadi. Allahu akbar. Mais Ala yɛrɛ ko galontigɛla ye kafiri de ye. Tiɲɛ siga t'a la. A bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ. Allahu akbar a y'a fɔ. Ayatul munafiki ko b'o la bilen. Ayi foyi t'o la bilen o banna. Minnu ye kira janfa ka silamɛw janfa Ala y'u kafiriya Tiɲɛ ka sɔrɔ a dɔw tun bɛ seli. Allahu akbar.
tamasiyɛn saba ko b'o la o t'o la bilen o banna minnu ye layidu ta alakira ye sɔlɔ salam n'u tilala k'a bɔrɔtɔ ala y'u kafiriya ka tila k'a haramuya kira ka n'u su seli abada parce que u bɛ seli kira yɛrɛ de ka misiri kɔnɔ mais ala ko kafiriw don siga t'a la ayatul munafiki ko saba o kuma b'o la o t'o la bilen o banna nin kelen kelen bɛɛ b'i kafiriya n'i dumina kan Allahu akbar siga t'a la a b'a janto nin na inshallahu yaminul ghamus k'i kale ala la nkalon kan Allahu akbar ka kɛ seere jugu seere ye siga fɛn min ma k'i ɲɛna i tɛ fɛn min hakika dɔn silamɛ yɛrɛ k'i sigi k'o bɔ i da kɔnɔ ko nin kɛra tan ka sɔrɔ i yɛrɛ ni ala cɛ i bɛ segin ala min ma i t'a ɲɛ dɔn Allahu akbar tɛ foyi kalama la kafiri ka kuso ye ka fisa ye aydara zina jɛnɛya Allahu akbar cɔpɔ Allahu akbar jɛnɛya man ɲi mayi lobala jɛnɛya man ɲi Allahu akbar a b'a janto a yɛrɛ la denmisɛnw jɛnɛya man ɲi mayi amin pour que a ka cɛw dilan sini gosi tɛ se ka kɛ minnu na Allahu akbar n'i ye den dɔ wolo n'a ma sɔrɔ furu kɔnɔ nka ni barika b'a la n'a ko a bɛ taa ɲɛ u b'a lebu n'a ye dɛ siga t'a la taa to yen bangebaa bi fɛnba min k'a den ye dantɛ min na fiyewu k'i den kɛ halala ye Allahu akbar ka tɔgɔ ɲuman d'a la k'a kalan e ta banna a la pewu bani Allahu akbar ayi n'i den kɛ halala ye ka tɔgɔ ɲuman d'a la k'a kalan a kalannen n'a ka diplôme mana na ko bɔn n ka diplôme filɛ a fɔ n den t'i débrouiller sa i t'i to dun yan bilen sariya jɛnna n'o ye Allahu akbar bani Allahu akbar n'a ko bɔn ma baara sɔrɔ a b'a fɔ taa baara ɲini siga t'a la fa ka ko banna ye pewu tɔ tɛ yen bilen aydara bangebaa ka kan ka min k'a den ye nin saba don Allahu akbar k'a kɛ halala ye tara na se ka waso wala ka tɔgɔ ɲuman d'a la min bɛ bɛn a ma n'a kɔrɔbayara siga t'o la k'a kalan a banna Allahu akbar a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na dɛ wallahi o de la a fɔra ko dɔw ko ɲɛmɔgɔden tɛ kɛ alimami ye nkalon don ɲɛmɔgɔden bɛ kɛ alimami ye ɲɛmɔgɔden bɛ kɛ ala jɔn ye ɲɛmɔgɔden bɛ kɛ kutubu ye ɲɛmɔgɔden bɛ tɛmɛ waliya kan Allahu akbar aydara akbar bani ɲɛmɔgɔden ye mun kɛ foyi an ka kɛlɛ dɔ de ye nin Allahu akbar siga t'a la ko an ko ka place di ɲɛmɔgɔdenw ma ko an ye ala n'a ka kira sɔsɔ la Allahu akbar anw y'an ka diinɛ de dɛmɛ siga t'a la kira ka kuma minnu fɔra n'u m'a faamu u y'a yɛlɛmɛ k'a kɔrɔ k'u sago ye Allahu akbar u y'a kɛ ten anw ka diinɛ ka bon mɔgɔ tɔɲɔgɔn ma siga t'o la wallahi ni ɲɛmɔgɔden kɛra ala jugu ye k'a kɛ kɔfɛ fɛn ye ka ban ɲɛmɔgɔden la ko nɔgɔ don Allahu akbar ko nɔgɔ don Allahu akbar ni ɲɛmɔgɔden ye nɔgɔ ye a fa n'a ba ka nɔgɔ man jugu o ye a ka jugu a ye mun n'a m'a fɔ a fa n'a ba ye nɔgɔ ye Allahu akbar siga t'o la mun n'a y'a bɛɛ da ɲɛmɔgɔden kunna minnu nana n'a ye minnu kɛra sababu jugu ye ka olu to yen olu ils sont libres mais ɲɛmɔgɔden yɛrɛ o bɛ tasuma na o ye diinɛ jumɛn ye Allahu akbar tɛ diinɛ ye maaya jumɛn bɛ sɔn nin ma maaya fansi tɛ sɔn nin ma hali kafiriya tɛ sɔn nin ma siga t'a la Allahu akbar kana to a ka ɲɛgɛnɛ k'i kan dɛ kana to ɲɛmɔgɔden ka ɲɛgɛnɛ k'i kan u b'a fɔ tan koyi Allahu akbar nin ye kojugu ye koyi Allahu akbar a kana sen don nin ko ninnu na n'o tɛ ala b'aw danga siga t'a la ɲɛmɔgɔden ma foyi kɛ ma foyi kɛ a ma foyi kɛ Allahu akbar ni ɲangata bɛ yen o bi da kolokojugu fila in de kan o ti da den kan Allahu akbar bani siga t'o la wallahi ne wulibali ko i man kan ka dɔrɔmɛ d'a ma n bɛ ka nin min fɔ lahara n bɛ segin a kan ala ɲɛ an balima dɔ bɛ yen lajarabi y'a sɔrɔ
a ye den dɔ sɔrɔ u ka dugu la tulonkɛ la mais ala y'a kɛ den a janba la a nana Bamakɔ yan fana ala ye hɛrɛ nin k'a ye k'a kɛ senitigi ye a ye nɛgɛsow de san a ye min sɔrɔ tulonkɛ la ani furu den fila ka nɛgɛso 3 san k'a bɛna san mun ma an ka alimami dɔ de ye kumajugu bɛɛ fɔ a ma k'a bɔ diinɛ yɛrɛ la pewu ko ɲɛmɔgɔden da ma an ka fara a kan ko a den tɛ ko ala ko kira ko a den tɛ a t'a tiɲɛ ta a ti fa tiɲɛ ta wa fa yɛrɛ t'a tiɲɛ ta kuma cɛjugu caman cɛ y'a ka nɛgɛso minɛ ka tɔ 2 bila ka taa ɲɛmɔgɔden ta ma taa a ba de nana ne yɔrɔ la ka na ne ɲininka ne ko i cɛ jalaki t'a kan parce que a t'a ɲɛ dɔn mais min y'a bila a la o b'a janɛmɛ kɛ ala b'a fɔ tuma dɔw la hali mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ i den dɔ bɛ yen n'a y'i sɔ jɛ i b'a fɔ e tɛ ne den e tɛ halala ye fiyewu ɲɛ tɛ i tɛ nin kɛ siga t'a la o bɛ fɔ mais est ce que tiɲɛ yɛrɛ la i dusukun na halala tɛ wa o don halala don est ce que i ye min bɔ i da tiɲɛ na a b'i kɔnɔ wa a t'i kɔnɔ a t'i kɔnɔ dɛ o la nabilayi nuhu a den kafiriyara a ma sɔn ka don diinɛ na ala ko n bɛna tufana ji bɔ ka jugu bɛɛ halaki tufana ji bɔlen kuma surunya kama fa ko den ma n den ji bɔra dɛ n'i mana don kuru kɔnɔ i bɛ sa bi koyi c'est à dire tin dɔ bɛ bangebaa n'a den cɛ bangebaa n'a den cɛ o ka bon a bɛ se ka ban na ye ɲɛna k'a tan k'a bin nka ni e ye gɔngɔli kelen tura a den binnen a yɛrɛ kelen k'a den bin n'i ye gɔngɔli kelen turu den in kun na o ti bɔ a kɔnɔ nabilayi nuhu a den ko a fa ma ko n fa ne ti don nin diinɛ in na wa ne ti don i ka kurun kɔnɔ ne bɛ yɛlɛ kulu kan kuranɛ ko ten kuranɛ de bɛ k'a lakali nin ye kuranɛ kumakan ye a ko n den la asimali yawma min amrillah a ko kisi cogo si tɛ bi n den ka bɔ ala ka halaki la n den na den ma sɔn den bɛ ka yɛlɛ kulu la ji bɛ ka yɛlɛ den bɛ ka yɛlɛ nuhu ni kurun b'a den nɔfɛ n den na a ko ayi ala ko jibirila ma den halaki bangebaa ko bonya kama a y'a janto hinɛ na dɛ ni hinɛ banna maa o maa na i kafirila ma bisa maa o maa ti hinɛ n'i y'a dɔn kafiri don hali n'a ka alimami don ala bɛ niveau ni fɛ a bɛ hinɛ ala bɛ niveau ni fɛ a bɛ hinɛ ala ko jibirila ma ko a ka den halaki ni jibirila ye nuhu ɲɛda lajɛ k'a den lajɛ jibirila kamana bi ko nka yamaru min don ni jibirila sumayara min b'a la a b'a dɔn jibirila ye mun kɛ a ye kɔgɔji gosi ka kɔgɔji funu aw b'a fɔ cogo di ko vague kɔgɔji fununa ka don nuhu n'a den cɛ kɔgɔji fununa ka yɛlɛ min kɛ jibirila y'a dɔn nuhu ɲɛ t'a den na jibirila ye den tufa ka taa n'a ye ji bɔra ye min kɛ nuhu ma den ye a y'a dɔn ko ala nɔ don a ye nuhu ko ala n den don dɛ ne den don ala ko i den tɛ i den tɛ min lesa min ahalika i soma tɛ nin ye i soma tɛ dɛ a ye baara jugu de kɛ baara jugukɛla don i ye weleli min kɛ kana ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ dɛ a ka danni ma i den tɛ i soma tɛ lesa min ahalika i soma tɛ a soma tɛ jeni somɔgɔ don a woloden yɛrɛ don halala don
mais ala y'a bɔ a denkɛ la o dama tɛ dɛ k'a bɔ a somaya bɛɛ la Allahu akbar ko hali soma tɛ tiɲɛ siga t'a la Nuhu mais kuma kɔrɔ tɛ a den tɛ o Allahu akbar kuma kɔrɔ de ye a ka taabolo tɛ kelen ye nin ye jahanɛmɛden ye a banna ala la Tiɲɛ. e ye alijinɛmɔgɔ ye e sɔnna ala la a ka taabolo tɛ kelen ye Allahu ka mɔgɔ tɔw décourager i kana kɛ cɛnikɛla fɛ hali n'i y'a wolo Tiɲɛ. a n'i den tɛ kelen don wa u tɛ kelen ye olu ka jan ɲɔgɔn na Allahu akbar o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ kuranɛ kɔnɔ Allahu akbar siga t'a la kira ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ kɛlɛ la a ye maa kelen de fa Allahu akbar kɛra a dɛsɛlen de y'a kɛ Allahu akbar kɛlɛ tiɲɛna kafiri ko a ti fara kira la a b'a nɔfɛ o yɔrɔ la kira ye kala don biɲɛ na biɲɛ don kala la voilà k'a sama k'a fili kafiri ma Allahu akbar a y'a falaku de tiɲɛ biɲɛ ma turu a la dɛ a y'a falaku Allahu akbar o kɔrɔ ye aw b'a fɔ k'a y'a foroti k'a wolo finma wuli tiɲɛ ka bɔ a kan Allahu akbar kala tɛmɛna cɛ y'i bɛ n'o de ye ka kulo i b'a fɔ k'i y'a bila jahanɛmɛ kɔnɔ Allahu a bɛ kulo ka kulo mais mɔgɔw kafiri tɔw k'a ma ko mun kɛra a ko i m'a nɔ ye a ko nin ɲɔgɔn kɛmɛ bɛ k'anw na kɛlɛ la an b'an ka kɛlɛ kɛ ka taa e ye cɛkolo ye mais u t'a kalama o wallahi cɛ tora kulo la fo ka taa ni tigɛ tiɲɛ siga t'a la ala ko kira ma wa ma ramaita Allahu akbar iz ramaita walakinna allaha rama aydra Allahu akbar ala ko kira ma naam e m'a bon koyi tuma min i y'a bon e m'a bon dɛ Tiɲɛ. ne ala de y'a bon Allahu akbar ala don jeni y'a bon Mamadu mo de y'a bon tiɲɛ mais ala ko e m'a bon ne de y'a bon tiɲɛ siga t'a la o kɔrɔ ye mamadu m'a bon wa o kɔrɔ to yen n'a fɔra ko ɲamaden t'i den ye i lagositɔ de don wallahi ka mɔgɔ tɔw décourager ɲamɔgɔden sɔrɔ la tiɲɛ siga a n'i den tɛ kelen don wa o tɛ kelen ye ka taa ɲamɔgɔden k'a dama fɛn wɛrɛ ye o de tɔɲɔlen b'an cɛ la ko ɲamɔgɔden don dɛ Allahu akbar ɲamɔgɔden don a y'a yɛrɛ k'a ye wa a m'a yɛrɛ k'a o ye tuma na ala bɛ mɔgɔ kɛ fɛn dɔ ye ka tila k'i lebu n'o ye wa hasha wa kɛla o tɛ kɛ siga Allahu akbar denmisɛnw a y'a jija a bɛna ni den minnu ye a y'a jija a ka waso yɔrɔ d'u ma tiɲɛ ɲamɔgɔden ka alimamiya kɔnɛ de don a ma haramu Allahu akbar munna a kɔnna wala wala mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ hasidiya dama de bɛ diɲɛ kɔnɔ fo ni ala ye mɔgɔ min kisi siga t'a la e mana alimami nome ɲamɔgɔden nome minnu t'a fɛ wa an tɛ sela a kɔfɛ ɲamɔgɔden don an bɛɛ b'a kalama yan a fa den tɛ o tuma na silamɛ ɲɛmɔgɔ dɔ lebura siga o siran kama a fɔra ɲamɔgɔden ye n'u y'a daminɛ e k'i sen bɔ a la a n'a ti bɛn i ye tɛ dɛ a bɛ bɛn ala ka sira kan koyi nka nafigiya tile in na u bɛ n'i lebu siga t'a la bali wallahi nin ye tiɲɛ denmisɛnw n'a ye nin faamu k'a jan don a yɛrɛ la k'a taw dilan k'u kɛ halalaw ye n'o kɛra u b'u disi gosi siga t'o la u bɛ disi gosi bɛ kɛ zina an tɛna don o kɔnɔ bilen n ye nin min fɔ a ye o kan ka bɔ nin na denmisɛnw Allahu akbar b'an bɔ ani walifiraru yawmi zahaf Allahu akbar ani ka boli ni kɛlɛ gana aw ye silamɛw ye kafiriw binna a kan tiɲɛ a kan k'a jɔ sa dɛ bɛ jɔ ni min bɛ kɛ o ka kɛ n'i sara i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ n'i ye min fa o bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ ko o tɛ boli yɔrɔ ye dɛ Allahu akbar n'i bolila o la o kaba yɛrɛ o ye jurumuba ye Allahu akbar n kun bɛ nin de fɔ denmisɛnw ye su in na u ka taa su tɔ kɛ ni nin ye k'u miiri siga t'a la nka u kana ɲinɛ min kɔ fiyewu bangebaa ko Allahu akbar i y'a fɔ n'i ye barika sɔrɔ dɔrɔn a tɔ ka nɔgɔ Allahu akbar o ye wulibali ye u bɛ dɛsɛ i la tiɲɛ wuluw bɛ kulo diɲɛ fan bɛɛ fɛ fo k'u dafara nka don o don e bɛ taa ɲɛfɛ siga t'a la aydara a bɛ ten de wallahi nka e fana kana dimi dɛ parce que u jalaki tɛ dɛ n'i bilal'u ɲɛ u bɛ kulo i kɔfɛ o bɛ dɛ kɛ nka n'e fana k'o ti bɛn i ma i fana tɛna se ka kabakolo jigin dɛ Allahu akbar nin ye wulibali ye n'a fɔra u y'i fa nɛni i b'a fɔ ko alhamdulilayi ni dɔ ko karisa kunun ko dɔ y'i ba nɛni ko i b'a fɔ alhamdulilayi Allahu akbar
e b'i ba fo tiɲɛ siga t'a la n'i b'u ɲɛ u bɛ to i kɔ dɛ Allahu akbar wa ala k'u to an kɔ amin ala sɔn yarabi ala k'u to an kɔ amin ala sɔn u tɛ min fɛ don o don ala k'a jir'u la amin ala sɔn u tɛ min fɛ don o don ala k'a jir'u la amin ala sɔn ala k'a n'a yɛrɛw dɛmɛ amin nin zuba in kama jurumu o jurumu ani ala cɛ ala k'a yafa amin amin ala sɔn ani mɔgɔw cɛ ala k'a taa ɲɛ amin an ka jamana ala k'a kisi amin ala ka bɛn don a kɔnɔ amin kɔrɔna dekun minnu bɛ yen ani tile bɛ yarabi ala k'a bɛɛ dilan amin ala sɔn ala k'an ka jamana suma amin ni maa min ko jamana in ti suma ala k'a k'o yɛrɛ kan amin ala sɔn mɔgɔ tarawele bɛna fayida di su in na inshallah a k'an ka taa min kɛ a kana sunɔgɔ dɛ sunɔgɔ tɛ yen n'a taara a ka ɲɔgɔn kɔri mɛlɛkɛw bɛ yan fo ka taa dugu jɛ ko n'u y'a sɔrɔ i sunɔgɔlen don k'u bɛ tɛmɛ i kan ala ka n'u tɛmɛ an kan amin na أن من صلى في هذه الليلة 4 ركعات ko araka naani b'a bolo su in na يقرأ فيها فاتحة الكتاب a bɛ alifatiya kalan ni ka se wala dɔɔli n'a ma siɲɛ kelen ولهاكم التكاثر مرة ani alihaakumu takasuru siɲɛ kelen walima kulu walaw bɛ bila a nɔ na siɲɛ kelen وقل هو الله أحد 3 مرات ani kulu walaw siɲɛ 3 tiɲɛ هون الله عليه سكرات الموت wallahi ko fɔ ala ka saya sigara nɔgɔya i kan Allahu akbar ala na garisɛgɛ d'i ma min b'i bɔ tiɲɛ ɔ n'a ye ninnu kɛ a bɛ ala wele a yɛrɛ ye tiɲɛ k'a wele a ka denbaya ye k'a wele silamɛ bɛɛ ye tiɲɛ n'i ye bɛɛ kanu ni hɛrɛ ye ala bɛ hɛrɛ k'i yɛrɛ ye siga t'o la a y'a janto nin yɔrɔ ninnu na o bɛ kɛ yarabi ala ka san wɛrɛ yira an na amin ala ka hɛrɛ k'a n'aw ye amin ala k'a n'aw laban ɲɛ Amin. ala kɛra bonya kama Amin. sɔli ala rasul salim Adonga haidara donga ka fuzani sanu ni wariye Adonga